tɛnɛ la bi ut kalo tile 3 n'o kɛra ni seliba kalo tile 13 ye an balima wali na ŋmɛmɛlɛkisi do kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ ut kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bin kucala poste dɔ kan an ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen n'o kun ye ut kalo tile fɔlɔ ye ko kucala kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu dɔ la n'a bɛ fɔ ma Gujina ko 1h du matin wagati binganikɛla dɔw ni marifa kun b'olu bolo olu de kɔni taara bin nin yɔrɔ kofɔlen kan bingani wale in sababu la fɛn min ye mɔgɔ kelen o bɔnɛna nin na mɔgɔ 3 olu fana kɔni bananen don nin wagati in na a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka boloda ni kojugukɛla ninnu kan ni k'u lase fanga ma kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ o bɛ lasago ma wagati nataw la an ka fintigiw ka lahalaya kɔnɔna la halisa a yirala k'a fɔ kunu ut kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye fintigi 5 ye olu ni tora bingani wale dɔ la ɲɔnɔ mara la ni kunnafoni lasera ma an ka fintigiw ka kunnafoni soba fɛ kunu surɔ u y'a yira k'a fɔ kunu ut kalo tile 2 kɔnɔna la midi 30 wagati an ka fintigi dɔw n'olu kun b'u ka jateminɛ yalaw la k'u selen gomakura ale ni jabali ni ɲɔgɔn cɛ binganikɛla dɔw kɔni ye jan daw ɲɛ o wagati kelen n'a yirala k'a fɔ marifatigi dɔw y'u ɲɛsin an ka fintigiw ka dagayɔrɔ ma n'o bɛ gomakura ni ka taa kɛ kisɛci ye yen nɔ fana ni bingani wale in kama fɛn min ye fintigi 5 ye olu bɔnɛnaw nin na 5 olu fana bananen don nin wagati in na fintigiw ka ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ wulikajɔw bolodalen don walasa ka se ka boloda ni binganikɛla ninnu kɔni kan kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ o bɛ lasago ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Segu a yirala k'a fɔ kunu ut kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 6 ye olu ni tora sirabaga kasara dɔ la yen an bɛ wagati min na i ko sisan sirabaga kasara cayalen don an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ sa a yirala k'a fɔ seli dɔgɔkun dɔrɔn na ko fɛn min ye mɔgɔ 23 ye olu de kɔni ni tora sirabaga kasara la o lahalaya kɔnɔ hali bi a yirala k'a fɔ kunu ut kalo tile 2 kɔnɔna la Segu taga sira kan fɛn min ye mɔgɔ dɔw ye ko sirabaga kasara ye olu sɔrɔ kasara in ye mɔgɔ minnu sɔrɔ a yirala k'a fɔ fintigi kalanden dɔw kun b'u la banabagatɔ ninnu bɛɛ kɔni taara ni ka taa n'u ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso la furakɛli bɛ ka k'u la nin wagati in na walasa ka si kun ni kisi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna Bamako kunu ut kalo tile 2 kɔnɔna la M5 RFP mɔgɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye désobéissance civile ye k'o bɛna daminɛ bi Mali fan bɛɛ kunu karidon ut kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye M5 RFP comité stratégique ye olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la k'u bɛn'a kan k'a fɔ bi tɛnɛndon ut kalo tile 3 kɔnɔna la welewelekan bilalen don M5 RFP cɛden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw k'u ka bɔ ko fɛn min ye siraw ye ani jamana ka baarakɛyɔrɔw ka taa olu kɔni minɛ minɛli in sa k'a tɛ kɛ ni kɛlɛ a tɛ kɛ ni yɔrɔ jeni ye k'u kɔni bɛ taa don ni yɔrɔ ninnu na ani ka sira ninnu kɔni tigɛ walasa ka se ka mɔgɔw bali k'u ka ciw kɛ cogo min na hakililajigi la an b'a yɛrɛ la k'a fɔ M5 RFP mɔgɔw kɔni kun ye nin wale in kɛ ka tɛmɛ nka u kun y'a sosoro walasa maliyɛnw bɛ se ka seli kɛ hɛrɛ ani baden na cogo min na ko nka seli tɛmɛnen min filɛ nin ye k'u bɛna wale in kurakuraya ko wa u b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'olu tɛna sɛgɛn fiyewu ko wa u tɛna nin ko in dabila ko fɔ fɛn min ye ka laɲini bɛɛ lajɛlen u ka sabati an balima wa kulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛ ni bi ye o de kun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Mali ye ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la aw ni ce a ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun yɛrɛ d'an ma